كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكرهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا كاكيني نينانتاي ni Mawlidu ba min filani ni yata ko bisabani sheginai min yana ya sango san fana karamo fe a Sayyid Sharif Ousmane Madane Haidara Mawlid ya kafo barakun folo ni flana okun yirala aula kateme nga krenkrenya la bi obena la seli minye odi an karamo Sayyid Sharif Ousmane Madane Haidara kuma kela utlalen kuma na an karamo nanga Sharif ke Isa Muhammad Sharif abe soroka kuma di karamo ma akene kan la seli min kera anga jeka anyemada ofe ambe bokuma na ya no ya fadele ko fe ankara mo fe ani na baga be fe ka kuma de ama inshallah wa mafonga ka bismillah ko Haidara jama sigile no ka lamenale ko ngo abido dusuku na abido hakilila bari abifoni dusuku ye abifoni hakili fanaye Haidara Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. أسلموا أمي فلوك على فو كعلى بركة كعلى ولي ماندو على من صنع كان فرانيون كان كننكا بيشوينا ni obena Mawludu dengundi shuma Allahu akbar ola ambi solanga kirabaka ka solya sodungwe sanmonka ka solya ka sahaba monka Allahu akbar ka ngafoli nyeshi au bema ambalima minun kumana usarabe ala de bulo anga foli buye Allahu akbar ambu fo ambu wole nyumando minnu bɔra jamana wɛrɛw la kana ani minnu bi an fɛ jamana kɔnɔ yan an ka foli bi a bɛɛ ye o kɛnɛ kelen ka an b'an ka autorité fo u ye finitigiw bila nin yɔrɔ in na jama kɔlɔsili kama ni ala ka diɲɛ ye kabini kɛnɛma fɔ so kɔnɔ finitigi bɛɛ bɛ ka k'i ka baara kɛ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn k'a ɲini setigi ala fɛ u y'o min kɛ faso lakanani ni fasodenw lakanani kama ala k'an ka jamana kɔlɔsi ala k'an ka jamana latanga ala k'an sago di an ma bisu in na kuma janba tɛ yen an bɛ foli dɔrɔn de kɛ an fa an bɛ ɲange ka barika da ka ɲangelaka bɛɛ fo cɛkɔrɔba tɔgɔ la depuis salo cɛkɔrɔba ye dumuni caman bila ko k'a di dunanw ma ɲinɛ fana a y'o kelen kɛ a denw n'a mɔdenw fana u y'u seko kɛ Mawludu dunanw bisimilali la u bɛɛ sara bɛ ala de bolo mɔgɔ caman y'a seko kɛ n y'a fɔ n bɛ segin a kan dɔw y'an tulo magɛn ni misiw ye dɔw y'an tulo magɛn ni ɲɔgɔmɛw ye dɔw ye sagaw di dɔw ye dulokiw c'est-à-dire bɛɛ y'a seko kɛ mais min kɛra a kɛra ala ɲɛna saratigi ye ala de ye Haidara tɛ ala de bɛ jɔn sara ala k'a tigi bɛɛ sara hɛrɛ la maa o maa ye ni Mawludu in bonya ala k'a n'u bɛɛ bonya an ka jamana ninnu ala k'u sutura ala k'u kisi ala ka balaw ɲɔni ka bɔ a bɛɛ kɔnɔ o de y'an ka ala deli ye wa ni ala sɔnna
ni ŋaniya ɲumanw ye a bɛ kɛ an kun n ka kuma kɔnɔna na an da sera jihadi ko kuma ma an da sera jihadi ko kuma ma an fɛ silamɛya jateminɛnen de don ka k'i n'a fɔ mɔgɔ faga diinɛ de don dansago diinɛ de don tɔɲɔli diinɛ de don mɛ silamɛya ka kan ka ko k'a jɛ k'a b'o la ni silamɛya yɛrɛ ka dalilu wulibaliw ye fo an ka dɔn fɛn o fɛn a kɛra diinɛ ye o a kɛra jɛ ye o a kɛra hali jamana marali ye o kɛnɛkan fɛn bɛɛ jɛlen don mɛ o bɛɛ kɔ tiɲɛnikɛlaw bɛ ji jukɔrɔ a bɛ fɔ olu ma ko taɲininaw olu b'u ta ɲini dɛ alors mɛ a bɛ ɲini ni mun ye jamana tɔgɔ an bɛ Mali jɔ an b'an faso jɔ ni ne kɔni kɛra président ye n bɛ faso in jɔ sɛgɛn bɛ ban n bɛ goudron dilan n bɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ lakɔlisow bɛ jɔ mɛ an t'o de mɛn don o don wa o san joli ye nin ye o tuma na mɛ min kɔni bɛ ka fɔ o ye tiɲɛ ye nka min bɛ ka kɛ dun o bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ silamɛya fana bi ten silamɛya faamubaliw b'a la n y'a faamu ko nka ne ta bi sɔrɔ nin de la olu b'a la silamɛya tɛ mɔgɔ faga diinɛ ye ni kumana ala de ko ka jihadi kɛ ala de ko ka jihadi kɛ sisan n bɛna o la jihadi yɛrɛ ye mun ye ala ko cogo di kuranɛ kɔnɔ jihadi la ala kira ko di jihadi yɛrɛ kɔrɔ ye di a bɛ tila yɔrɔ joli ye a kan ka kɛ cogo di sɔsɔ cogo t'a la dɛ n y'o de f'u ye ni Haidara ye diinɛ d'i ma yɔrɔ min na a minɛ ye i bɛna fa nɛnikan mɛn i bɛna ba nɛnikan mɛn nka a y'a bila yɔrɔ min na a ti bouger dɛ ayi a ti yɛlɛma a ti yɛlɛma jihadi a min bɛ anw ka kuranɛ kɔnɔ a bakurunba kuranɛ mun bɛ bɛn aya 600 aya 600 aya 60 ani aya 6 o ye kuranɛ yɛrɛ bɛɛ ye mɛ n'i ye jihadi tɔgɔ ta kuranɛ kɔnɔ a bakurunba o ye aya 15 ye a tilalen o ye 26 ye n bɛna d'i ma jihadi yɛrɛ a bɛ kuranɛ sura minnu na n bɛna d'i ma ka sɔrɔ ka n'a kɔrɔ f'u ye k'a nacogo fɔ a fɔlɔ i bɛ suratu bakara lajɛ bakara sura i b'o ta o aya 200 ani aya 18 jihadi nana ye ala imran o aya 100 aya 42 jihadi nana ye suratu nisa'i aya 90 ani 5 jihadi nana ye suratu maida aya 75 jihadi nana ye anfalu aya 72 jihadi nana ye aya 74 jihadi nana ye aya 75 jihadi nana ye anfal tauba aya 16 jihadi nana ye nahalu suran 100 aya 100 ani 10 jihadi nana ye hiji aya 80 aya 78 jihadi nana ye furqan aya 50 ani 2 jihadi nana ye an ka buti
العنكبوت لانغا بوتي سورة آية وورو جهادي ناناي آية مغاني كونوندو جهادي ناناي على كلا يركا سورة نايفوما سورة محمد وآية بسباني كلي جهادي ناناي هجراتو آية تاني دورو جهادي ناناي ممتحنا والما ممتحنا وآية كلي آية فلو جهادي ناناي صفو وآية تاني كلي جهادي ناناي سورة التحريم وآية كونوندو جهادي ناناي الله أكبر أبانا jadi wore table Qur'ane mumebe الله أكبر abana mais n'a fɔra jihadi a bɛ kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko ka mɔgɔw faga ko a kɔrɔ y'o de ye o bɛ se ka y'a kɔnɔ mais a kɔrɔ t'o ye jihadi minal juhud jihadi de kɔrɔ ye ko cɛsiri ani jija cɛsiri ani jija o de bɛ fɔ arabukan na ko el juhud jihadi ka kuma taara yen de mina di ma dɔnniba sɛbɛ sɛbɛ u ye min fɔ kalo kalo nka fɔlɔw ko tɛ faama tɛ jamana min kɔnɔ o wajulikɛlaw ka kuma ko tɛ jamana min maralen tɛ o wajulikɛlaw ka kuma ngandow ma dɔnniba sɛbɛ sɛbɛ sɛbɛw ani ala yɛrɛ ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ Maka a b'a kalama a bugɔra a nenina a fɔra a ma ko halala tɛ ɲɔgɔmɛ jiginnen tonso a bɛ alikaba la u b'a ta ka na bila kɔ kan a birilen ko a bɛ ala bato a sɛgɛnna mɔgɔ minnu limaniya ka tugu a la n'u k'u bɛ muruti a b'a fɔ a ye sabali ala bɛ na a ye sabali jama cayara min kɛ ni se sɔrɔla mɔgɔw murutira o tumana kira an ti jɛ n'a ye bilen fiyewu danbe ko la i ye maganga den de i ka taabolo n'a ni an ka taabolo kɔrɔ tɛ kelen ye minnu b'i fɛ a la u ka droit kan ka t'u bolo u ka balo u ka diinɛ kan magan kafiriw k'o de tigɛ o la mɔgɔ minnu bɛ kira nɔfɛ u dusura u ko f'u ka kɛlɛ kɛ kira ko la dɔnnibaw tulo b'a la kira ko kɛlɛ ti kɛ ko kɛlɛ ti kɛ an karamɔgɔw tora ten f'u y'u labɛn yɛrɛ ko ka taa kira faga magan duba bɛɛ ye mɔgɔ kelen kelen di ni kabila kelen y'a faga n bɛ hakɛto ɲini exemple do ni daramenakaw y'a faga a faso bɛ n'i ɲɛsin ka daramena kɛlɛ kumana ko an kana kɛ daramenakaw dama ye dɛ an ka daramenaka dɔ ta ka kulubalilaka dɔ ta ka ɲarelaka dɔ ta sadiri ka jakitelaka dɔ ta o kumana ni dugu bɛɛ jɛra k'a faga a faso tɛ se ka dugu bɛɛ kɛlɛ u bɛnna nin de kan u y'u labɛn ka na alakira ka so encercler bɛnkan dɔ b'u bolo n'o heure sera u bɛ don k'a faga ala ye jibirila bila ka na fɔ a ye ko a ka so minɛna ka ban ko mais ale ala waati de b'ale ka ko la a ye fɛn bɛɛ waati sigi a ti foyi waati teliya ni ale yɛrɛ ala ka kodɔn ye fɔ a kuma ne de y'i kɛ kira ye n bɛ se k'i dɛmɛ mais i bɛ tɛmɛ sira dɔw fɛ fɔlɔ
تمر بالعصوى قبل أن تصل إلى الأفضل. الله أكبر سيغاتولا إبي تمجل ما في يعني كسي نقماما وبكي أبمنا إلا بين إكا مغام بلا سيسن الله أكبر جبريل نانا نفاي سيغي أكو جبريل ما إيرا كوسو أنتوري لامبي بوچكوتي أكو على كو كافوية أكا قرآن آية ميمبي وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. الله أكبر. كو إيكو آية إنجالا على كوتي إكابو. جبار. كراي آية إنجالا. أننا سرو كافرو بسنغو فو داو غاليلو. الله أكبر. aye bugurin de taka akeke ukungolo kan abika kala inke na shurula min kungolo kan obi wa'yu perdi o koro di bamananga de abi bo kala ma quoi ça dure abi connaissance perdi abi wala abi famu perdi na ye buguri ke min kungolo kan o te kwa na be kra faga obi do umuku kono sunongola ka gorondo kira bora Allahu akbar jihadi make ay make mama neni mama boko Allahu akbar sigatola kira tale ko ni kafiru ya do kira tlala aba kalama o amulu huzni de kira kira muso min kumba jiki koroni alaka jien o fatura Allahu akbar abina ke no sedna ali faye o min kumba jiki koro fana fatura Allahu akbar hali kira kaso no sedat khadija ka yoroy kafiru ya feri Allahu akbar sige to nyol dayeni de Allahu akbar sigatula mamna nu sira madina hal bi kafiru bel labena kira kama mana ala ko kirama kele yɛrɛ tɔgɔ ka fɔ jihadi tɔgɔ ka fɔ mɔgɔ faga tɔgɔ ka fɔ silamɛya diinɛ na a fɔra nin don de ala ko kuranɛ kɔnɔ uzina lillezina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir hiji sura aya 39 ala ko kirama ne ala jana nayi bi ni ordu dibi jonuma lillezina yuqataluna aw yuqatiluna flabe bala ne yamaru dibi mugoma minungu bi keleke bi annahum zulimu ko parce que ko bingeru kan u tonyona ne ala be ordu duma bi u ku yere defan Allahu akbar u tonyola e ka keleke Allahu akbar wa ukado u demeni u jugu kan ne ala bisi sigay abani fanga tula de mais unu ka fanga fitinini ne ala bisi ku deme ni ordu dibi John ma moko minungo ku tonyona Allahu akbar sikatula ko bingeru kan ne ala jana nayi bi u yere ku yere nyini Allahu akbar obeke anga qur'ane datugu anga ta amerique na ko lu tesla me jamana yala mogo beni kan iki yere nyini o sharia yere te kafiru bolowa sikatola obe dafale ko légitime de défense na foko nyana ayo ote arabu kangoni ay otwe yere nyini mogo bini ka ki tonyo abini ka kwa bi ka wari mine abina ka kwa bi muso mine abina ka kwa bi fa je sharia bakodi ku ki to abulowa amofo aha aha je sharia bako
ko i k'i yɛrɛ ɲini siga t'o la nina kira ala ko kira ma de n jɛna n'a ye mɔgɔ minnu k'u bi kɛlɛ kɛ ko parce que k'u tɔɲɔna ni ala jɛna n'a ye u ka kɛlɛ kɛ k'u tɔɲɔna Allahu akbar o ye tiɲɛ wa n b'u dɛmɛ Allahu akbar siga t'o la nin ye hiji sura ye aya 39 o tumana kɛlɛ kun dɔnna Allahu akbar kun dɔnna kɛlɛ kun dɔnna siga t'o la u ye fɛn fila de ɲagami ɲɔgɔn na minnu tɛ kelen ye Allahu akbar jihadu ani kitalu sigei abani jihadu comme a bɛɛ b'a fɔ a kalama cogo ko jihadikɛlaw ani kɛlɛ ɲɔgɔn fa kuranɛ kɔnɔ fɛn nasɔn kelen tɛ n bɛna bɛɛ walawala k'a bɛɛ pilasi d'i ma a tɛ se ka sɔsɔ dɛ Allahu akbar Kulibali a tɛ se ka sɔsɔ Allahu akbar n'u yɛrɛ ka karamɔgɔbaw kuma k'a ye ne ta tɛ dɛ u yɛrɛ ka karamɔgɔbaw u ye minnu bila kiraya pilasiw la olu ye min fɔ Allahu akbar n bɛna di o sira de kan wallahi o bɛ kɛ a ko jihadi min filɛ jihadi yɛrɛ bɛ tila fila ye kelen b'a la o fana bɛ tila fila wɛrɛ ye Allahu akbar jihadi dɔ bɛ yen u b'a fɔ o ma ko jihadu tɔlab jihadu tɔlab o ye jihadi dɔ ye jihadi filanan o ye jihadu difa'i ye siga t'o la ɔ jihadu tɔlabu in u b'o wele kuma dɔw la ko jihadul ibtida'i Allahu akbar kuma dɔw la fana u b'a wele jihadul istibaqi o bɛɛ bɛ tɔlabu in kɔnɔ Allahu akbar o b'a kɔnɔ jihadi tɔlabu kɔrɔ ye di a ɲɛfɔ a ye na an k'an labɛn an ka taa jihadi kɛ Allahu akbar a bɛ fɔ o ma jihadu tɔlabu jihadu filanan ye jumɛn ye jugu binna an kan o ye jihadu difa'i ye a ye wuli an ka jugu kunbɛn siga t'o la nin jihadi fila in de bɛ silamɛya kɔnɔ Allahu akbar jihadu yadɔ an tilala o kuma na jihadi min jugu bɛ ka ka n'i nɔfɛ a ye wuli an yɛrɛ k'an labɛn an ka jugu kunbɛn diɲɛ sariya yɛrɛ ko k'o bɛ bɛn siga t'o la o faamuna o faamuna o kuma na jihadi filanan o ye jihadu tɔlabu ye Allahu akbar ka jihadi ɲini siga jihadi bɛ ɲini kuma jumɛn wala dɛ jihadi bɛ ɲini kuma min na mɔgɔ min ser'i ma ala de y'a fɔ kuranɛ na ko minnu y'i kɛlɛ olu kɛlɛ Allahu akbar Haidara minnu y'i kɛlɛ olu kɛlɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ o ye jihadu difa'i ye siga t'o la tɔlabu de bɛna o kɔnɔ sisan o bɛna o kɔnɔ cogo di ala bɛ tila k'a fɔ tuguni ko jahidil kufara kɛfatan kɛma yuqatilunakum k'a fa jihadi tɛ yan dɛ fagali de bɛ yan Allahu akbar ko u jihadi kafiriw jihadi fagali sira kan u bɛɛ mɛ aya fɔlɔ la a ko minnu y'a k'i la a k'olu la siga t'o la furata mɛ laban na a ko kafiri bɛɛ kɛlɛ i n'a fɔ u yɛrɛ bɛɛ y'i kɛlɛ cogo min na Allahu akbar jihadu tɔlabu bɛ na yan jihadi fɔlɔ o ye défense ye jihadi filanan an b'a organiser yɛrɛ de k'an labɛn ka taa mɔgɔw kama Allahu akbar siga o bɛ kɛ kuma jumɛn ye wala n y'o fɔ ye siɲɛ caman wallahi amulu don n bɛ yafa ɲini a fɔra sisan anw bɛ si kɔrɔnin anw ye silamɛw ye a fɔra ko bagadajikaw bɛ na dɛ k'u bɛna a kɛlɛ dɛ ne ko n ka mɔgɔw ma ayiwa a y'a labɛn dɛ ko bagadaji bɛ fɛ k'an kɛlɛ dɛ k'u bɛ sira fɛ ka na o kumana ne ka mɔgɔw bɛ wuli an bɛ bagadaji kunbɛn a bɛ fɔ o ma yɛrɛ ɲini jihadi siga t'o la o
o faamunen do bɛɛ jɛn bɛ n'o ye mais nin ye ka jihadi yɛrɛ de labɛn sisan Bagadaji de ko a bɛna an kɛlɛ an y'an ɲɛsin olu ma k'olu kɛlɛ mais sisan tuguni an nana réunion kɛ ko a y'a labɛn an bɛna Medine kura fana kɛlɛ an yɛrɛ bɛna Medine kura attaquer sariya b'an ɲininka mun na mun na an b'a fɔ ko ja muru fɛn o fɛn kun bɛ Bagadajikaw bolo ko ja Medine kurakaw de y'a d'u ma Medine kurakaw yɛrɛ mana kɛlɛ la dɛ mais olu de ye muru di ninnu ma k'u k'an kɛlɛ ka tila tuguni bere minnu kun b'u bolo Medine kurakaw de y'a bere d'u ma o tuma na sariya b'a fɔ n'an y'an sigi ni Medine kura fana ye se sɔrɔ a bɛna an kɛlɛ o tuma na an bɛ jihadu tɔlabu labɛn ale kama o tɛ défense ye dɛ o ye an ka taa kama n'a sɔrɔla a bɛ faamu c'est-à-dire u ye mɔgɔw hakili suɲɛ ka mɔgɔw bɔ u danabolo bɛɛ kan mais jamanaw de kɔnɔ autorité tɛ yɔrɔ min na pas d'autorité a b'o jamanaw de kɔnɔ anw ka diinɛ n bɛna walawala i ye de mais fo an k'a dɔn adamaden qualité de ka ca dɔw bɛ ala fɛ kojugu ni ko tasuma k'u minɛ yan sisan o b'u jɔ i b'u jeni yan sisan alors ni yamaru dira ka bɛɛ bila i yɛrɛ ye kuma langolo ka di min ye o b'a fɔ manamanakan ka di min ye o b'a fɔ k'a bɛɛ fɔ diinɛ tɔgɔ la o acceptelen don c'est trop c'est trop ka denmisɛnnin bɛɛ hakili tiɲɛ misiriw kɔnɔ ka t'u di fagali ma k'u nɛgɛn k'u faw faga k'u bɛ don alijinɛ na a wajuluw tɛ kɛ dogo la o bɛɛ tulo b'a la bɛɛ tulo b'a la n bɛ fɛ ka min fɔ n bɛ k'a d'i ma diinɛ ka ye cogo de la kalan tɛ se k'a sɔsɔ parce que u ka karamɔgɔ minnu kumakan don olu yɛrɛ bolo o karamɔgɔ dɔw ka b'u bolo hali kira yɛrɛ hali kuranɛ ye parce que u ka karamɔgɔ dɔw ka kumakan ni kuranɛ ye ɲɔgɔn sɔsɔ u ko suna bɛ se kuranɛ na a kunfɛ kuma tɛ a bɛɛ b'anw bolo de o a tɛ se ka sɔsɔ dafɛn si fɛ anw ma don silamɛya la an kunfɛ han an donna n'an faw y'an don a la mais an kɔrɔbayalen y'a ɲɛɲini an b'an ka taa ko an faw y'an don a la an k'a lajɛ ni tiɲɛ tɛ an ka dɔwɛrɛ ɲini don o don i ɲɛ bɛ dutigi fagatɔ la ka bɔ a denninw kɔrɔ i ɲɛ bɛ dugu kelen mumɛ citɔ la ni silamɛya tɔgɔ ye mɔgɔ faga diinɛ mɔgɔ man k'o ɲɛɲini mais an y'a sɔrɔ ja nkalon don a dalilu n bɛna n'a dalilu de ye kana ɲinɛ ala ko de ko ne jɛnna n'a y'a ka kɛlɛ kɛ fɔ a tɔɲɔna mais mali kɔnɔ yan maa mago bɛ silamɛw yɛrɛ la sa misiri kɔnɔ faama jumɛn delila k'a fɔ ko juma tɛ seli bi mali faama jumɛn ko musow kana disa biri mali faama jumɛn ko kɔlɔsi tɛ don kan na yan k'i bosi bila i disi kan mali faama jumɛn k'o tigɛ alors mais i bɛ jɔn nin kɛlɛ o balila anw na min jɔnni y'an ka diinɛ dɔ bali an na wa dɔ bɛ se k'a fɔ tiɲɛ don ko parce que ko kiiri tigɛ ni silamɛya ye ko ka kiiri kɛ ni silamɛya ye mali silamɛ ka kiiri bɛɛ bɛ kɛ ni silamɛya ye ni mɔgɔ sara n'a tiɲɛ bɛ tila fila bi di cɛ denkɛ ma ka kelen di denmuso ma o bɔra min o ye faransi ka kiiti ye mali kɔnɔ yan n'i bɛ muso furu karamɔgɔ dɔ de bɛ wele o bɛna furu siri
ka kuranɛ kalan ka dugawu kɛ arabukan na o ye faransi ka sariya ye wa ni su sara yan a bɛ kasange alimami de bɛ n'i jɔ a kan ka seli ka ala tɔgɔ fɔ ka kuranɛ kalan u bɛ sɔrɔ k'a su ta ka taa don o ye faransi ka sariya ye wa alors mali bɛ ka juger ni kuranɛ ye mais u mago bɛ min na o ye fitininin dama de ye hududu el hudud ɲakeli n'i minɛna jɛnɛya la ko k'i farala kɛru n'i ye suɲɛni kɛ ko k'i bolo tigɛ nin dama o tɛ baasi ye o mais jɔnni de ko i bɛna o kɛ mali kɔnɔ yan an k'an k'o tigi ɲininka a b'i faso la wa yanni i kana mali ta kɛ est-ce que i tilala i faso ta la mɔgɔ minnu b'a fɔ u ka jamana kelen dɔrɔn u k'o di an ma diɲɛ kɔnɔ ya jamana kelen k'a sariya bɛ yen u k'a jamana fɔ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ a tɛ yen o kumana mali bɛ k'a dama jamana ye anw de bɛna a kɛ yan kira de cira anw fɛ yan non a ɲɛ de ma fɔ n'o tɛ yan'a ka na anw ɲɛ guwan an ka fantan jamana na yan ko fo ka sariya sigi mais kuranɛ jiginna yɔrɔ minnu na ni suraka minnu ka kan don a yɛrɛ ka fɔ la o suraka jamana si tɛ ni sariya bɛ jamana min na a tɛ yen et puis a tɛ yen dama tɛ dɛ ala nana n'a ye cogo min na n bɛn'o de d'i ma nin bɛɛ kɔfɛ an ni ala bɛ tila ka taa ɲɔgɔn ye an bɛ segin a kan ala ɲɛna i b'a faamu wa u ka karamɔgɔw ko di n ye jihadi tilacogo f'i ye sisan a ko jihadi yɛrɛ la ko maratibuw de don ko wajibi b'a la fɔ bɛɛ k'a kɛ mais kifaya fana b'a la ni dɔ y'o kɛ o bɛ bi ka bɔ dɔ kan kanunɛ fana b'a la a ko nka jihadi min bɛ wajibiya bɛɛ kan bɛɛ kan ka jihadi min kɛ maa o maa n'i m'o jihadi kɛ i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ bɔgɔ silamɛw de ko don selilaw a ko o jihadi ko jihadu nafsi yanni ka bamuru ta ko i bɛ taa mɔgɔ dɔ fa yanni ka marifa ci dɔ la yanni ka taa bɔmu don dɔ la ko i k'i yɛrɛ jihadi fɔlɔ jihadu nafsi ko i ka jihadi daminɛ i yɛrɛ nin na kɛ ladiri ye walimuso to a tigi bolo kana nkalon tigɛ n'i bɛ min kɛ a ka sɔrɔ i b'a kɛ ala kama jihadu nafsi n'i ma tilela fana sɔrɔ ba miliyari namaralen la o de ye jihadu nafsi ye ko i ka fɔlɔ i yɛrɛ la jihadi fɔlɔ bɛ kɛ mɔgɔ de la i yɛrɛ ni i bɛ fɔlɔ k'i yɛrɛ jihadi bɛɛ o ye bɛɛ ye jihadi min bɛ wajibiya an bɛɛ kan o de ye nin ye k'an yɛrɛ jihadi ka kɛ ladiri an musow ni ɲɔgɔn cɛ an kana muso janfa ka taa muso wɛrɛ nɔfɛ muso fana ka taafe bolo kɔlɔsi a kana cɛ janfa ka taa yɛrɛ di cɛ wɛrɛ ma o de ye jihadu nafsi ye o b'a la alakira ka hadisa jɛlen bɛ yen mɔgɔ min ye seliji ta i kununa fajiri fɛ ko i bɛ taa misiri la i y'a sɔrɔ jigonin tɛ yen i sɔnna ka jisuma kɛ ka seliji ta dekun kan ko e ye jihadikɛla yɛrɛ ye aha o ye jihadu nafsi ye a b'o kalama masakɛ muso jarabira jeune dɔ la n y'a fɔ a ye ka kɔrɔ jeune min fana don yuguyugu feerela de don masakɛ muso y'a to étage kan ka kamalen ye
a bɛ to ka na yuguyugu feere u ka yɔrɔ la masakɛ muso ɲɛ bɔra a fɛ a ko a ye kamalen yuguyugutigi wele ka di yan masakɛ muso ni yuguyugu san kamalen yɛlɛnna ni yuguyugu ye a ko joli joli don a ko muso ma n'i ye min ta o da bɛ f'u ye a ko a bɛɛ ye joli ye a ko an t'a bɛɛ feere koyi a ko i tɛ cɔn ka tiɲɛ f'u ye n tɛ yuguyugu sanna ye ne mago bɛ e yɛrɛ de la i ka sɛgɛn banna min n'i jira n cɛ la i bɛ don gouvernement na e tɛ yuguyugu feere bilen don so kɔnɔ kamalennin m'a faamu o y'i kari ka don so kɔnɔ a ye datugu a ko i bɛ se ma nin ye bayakɛla dɔ ye mumin cɛpɔr kamalen ye ala lajɛ layidu b'ale ni ala min cɛ ko ale kɛra silamɛya a tɛ jɛnɛya kɛ a ko muso ma jɛnɛya a ko ne ye silamɛ de ye ne tɛ jɛnɛya kɛ dɛ a ko n'i ma teliya n b'a fɔ i nana bin nka u b'i ci fɔ k'i fa sisan kamalennin ko muso ye ma ko bɔn n bɛ min ɲini fɛ a to n ka arakan fila seli pour que ala ka yafa ma n bɛ sɔrɔ k'a kɛ muso ye dayɛlɛ ko bɔn a teliya cɛnin y'i jɔ baligɔn na ka arakan fila seli a y'i to arakan fila seli la ni ala bɛ ka kuma la ilaha illallah ne ma anw ka seli in tɛ sa kuma bɛ yan de o k'i biri ka wuli wa Haidara tɛ seli fɛ ayi a b'a fɔ ko ala kira de tɛ a ka seli fɛ kira de y'a fɔ ko i bɛ wolo seli la ka kɔrɔ k'i si jɛ ko ala tɛ arakan kelen minɛ i ka seli la i si bɛɛ kɔnɔ i jogo kama a bɛ fɔ o de ma ko seli fu anw bɛ kɛ k'o de kɛlɛ anw bɛ ka seli fu in de kɛlɛ ka sun fu in kɛlɛ ka la ilaha illallah fɔ fu in kɛlɛ fo an ka sa amin kamalennin ye seli daminɛ seli ye munaja n'i donna seli la dɔrɔn foyi tɛ bilen ala kɔ cɛpɔr samiyala fɔla t'o dɔn dɛ hey amadu a jɔra a daminɛna ka ban hirika hirika allahu akbar nin ye selila ye alors kamalennin y'a ye a ye arakan seli daminɛ a ko ala e de ye jɛnɛya haramu ne de ye layidu ta ko n ye silamɛ ye ala n t'i jɛnɛya kɛ cɛnin bi wele kamalennin bi wele o yɔrɔ la ko mujahidu ko jihadikɛla jihadikɛla si tɛ ala ka dugukolo kan min b'a bɔ a tɛ nin de bi wele ko jihadi n bɛna o nin ye jihadu nafsi de ye n bɛna a bɛɛ bɛ yan o kamalennin ko ala ne t'i jɛnɛya kɛ nka ala n b'i fili ka bɔ baligɔ in na n b'a dɔn n bɛ sa nka ni n sara i kana n fara yɛrɛ faga siw kan dɛ i k'an fara yɛrɛ ɲini siw kan yɛrɛ ɲini siw o yɔrɔ bɛɛ kamalen y'i kɛru a y'i kɛru ala ko Jibirila ma ko ni n kana dugu sɔrɔ dɛ n ye dugu sɔrɔ a man ɲi Jibirila ko ale ye teliya ko damadɔ de kɛ a ka ɲɛnam a dali ala fɛ ka se o kuma ma a ye teliya ko damadɔ ko ale y'o de kɛ ko ala ko cɛnin kelen kɔ k'a fili ko ala ko ale ma ko a kana dugu sɔrɔ Jibirila nana na cogo min na a yɛrɛ b'o dɔn ka na kamalen kunbɛn k'a jɔ ko ala ko k'a f'u ye ko nin ye diɲɛ ye ko lahara i b'a tɔ sɔrɔ ye manil fars manil muhyi manil nasir manil kafi manil wahab manil samad wahid o kɔfɛ
nin bɛɛ de b'i wele ko i k'i ni kɛlɛ fɔlɔ yanni i ka taa maa kɛlɛ ko i k'i ni kɛlɛ ne ye nin fɔ yan coup d'état min kɛra Musa Tarawele ka waati u taara wali bitigiw dakari ka wali iziniw ci ka tila ka taa bazɛntigiw ka dakari ka taa sukɔrɔw kɛ ka misiri fa tewu wali nafolo ka taa kɛ ka misiri fa tewu anw ka conférence la ne y'a ɲini o don gouvernement dati don a la dɛ ne m'a fɔ n ye silamɛ ye wa o la ni ne ka carte d'identité bɛ dilan ne yɛrɛ de b'a fɔ polisikɛ ma a sɛbɛn n ka karande kan ko Haidara musulman ɔ n'a sɛbɛn n'i ka karande kan ko musulman n'i minɛna sonyɛni na e yɛrɛ de m'a fɔ i ye musulman ye wa an b'i bolo tigɛ n ko n'an taara ten bɛɛ ka musulman k'i ta ka ten san kelen dɔrɔn Mali bi diɲɛ bɛɛ da an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waatiw cogoya ye ni Ala ye si ni kɛnɛya di laseli tɔw an bɛna o lase aw ma yan'o cɛ an bɛ foli ni waliɲuman ta k'a ɲɛsin aw ma ka dugawu kɛ a k'an bɛn sigida wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh كأنهم هربا أبدال أبرهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من